Nous remercions le Seigneur pour l'opportunité qu'il nous offre de communier ensemble ce matin. Ces dernières semaines ou même mois, nous avons été bénis par plusieurs messages qui nous portent ou qui nous poussent à penser ou à repenser à notre marche avec le Seigneur. Ça nous a aussi permis de comprendre un peu qui nous sommes, notre identité. L'un de mes derniers messages, j'avais beaucoup insisté sur le fait qu'en tant qu'enfant de Dieu, nous avons donc le salut. Et le salut, c'est une transformation, c'est une régénération, c'est un changement complet, total. L'ancienne nature, elle n'a pas été ajoutée, ou la nouvelle nature ne s'est pas ajoutée, mais l'ancienne nature n'existe plus. Je suis une nouvelle personne. Je suis une nouvelle créature. Ce matin, nous allons lire Romains chapitre 12. Du verset 9 au verset 21. Alors j'aimerais vous inviter à une chose. Même si vous avez oublié tout ce qui a été dit, gardez le verset 21, partez avec à la maison. C'est notre fil conducteur, c'est aussi le titre de notre message. Ne te laisse pas surmonter par le mal. Il est important de comprendre de ne pas se laisser emporter ou surmonter ou vaincre par le mal. Maintenant que nous avons compris qui nous sommes, maintenant que nous avons expérimenté la vie avec Christ, quelle doit être notre attitude, notre relation avec les uns et les autres? Nous avons compris que nous étions ténèbres avant, mais nous sommes lumière, comme nous l'avions vu dans un des messages précédents. Et cela implique beaucoup de choses. Alors ce matin, nous allons parler de la relation que nous devrons avoir les uns avec les autres et aussi avec la relation avec les non-croyants. Je nous invite à la maison à méditer sur ce chapitre 12. Ça va beaucoup nous aider dans notre marche avec le Seigneur, dans notre marche de tous les jours, et de notre démarche et de notre comportement, attitude et caractère de tous les jours. La lecture de ce matin, je vais la diviser en deux, du chapitre 4, du verset 14 au verset 16. Je vais me concentrer sur la relation que nous devons avoir les uns avec les autres.
Et le reste, notre relation avec les non-croyants, ceux qui ne connaissent pas Christ. Et je nous invite à garder à l'esprit de ne pas se laisser surmonter par le mal. Le verset 14 nous dit, bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez, ne maudissez pas. Mes frères et sœurs, le christianisme va beaucoup plus loin que les commandements de la loi. Le chapitre 5 de Matthieu, verset 43 à 44, Jésus, au niveau avec ses disciples, disait ceci, il vous a été dit. Matthieu sura duuru la verset 43 Yesu bɛ fɔ a ka kalandenw ye ko nin fɔra aw ye. Tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Ko a tun bɛ fɔ u ye ko i ka i mɔgɔɲɔgɔn kanu nka i ka i jugu kɔniya. Mais moi je vous dis. Nka ne b'a fɔ aw ye ko. Aimez vos ennemis. Aw ye aw jugu kanu. Priez pour ceux qui vous persécutent. A ye delili kɛ aw tɔɔrɔbaw ye. Et la raison pour laquelle le Seigneur nous le dit, c'est en ceci que les gens reconnaîtront que vous êtes fils de votre Père qui est au ciel. Est-ce que vous aimez vos ennemis? Lorsque vous priez pour ceux qui vous persécutent, est-ce que vous embrassez ceux qui vous sont hostiles? Il y en a dans la maison du Seigneur. Des gens qui vous sont hostiles. Et cela est honteux. Le Seigneur nous invite. Parce que je constate que qu'un frère a de l'animosité envers moi. En retour, je dois lui montrer de l'amour. En ceci, tous reconnaîtront que vous êtes mes disciples, a dit Jésus. En ceci, vous allez donc être reconnus comme étant mes disciples. En agissant ainsi, vous allez être parfaits comme votre Père céleste est parfait. C'est l'enseignement de Jésus. Le serment sur la montagne. Soyons donc imitateurs, soyez mes imitateurs, a dit le Seigneur. Comme des bien-aimés, enfants, et marchez dans l'amour, comme Christ nous a aimés. Éphésiens 5, verset 1. Christ ne nous a pas aimés parce que nous sommes bons. Christ ne nous a pas aimés parce que nous sommes excellents. Christ ne nous a pas aimés parce que nous n'avons pas de péché. Mais il nous a aimés tels que nous sommes. Il t'a aimé tel que tu es. Il ne t'a pas posé de conditions. Il t'a ouvert les bras. Et il t'invite à exactement agir de la sorte face à ton frère et ta sœur. Face à des gens qui te persécutent, moralement, spirituellement, physiquement, prie pour eux. Prie pour eux. Prie pour eux. Nous sommes appelés, mes frères et sœurs, à refléter le caractère de Dieu que nous avons vu en Jésus-Christ. Il est vrai
De façon naturelle, nous sommes portés à réagir contre ceux qui nous ont fait du tort. Adamadenya taabolo la mɔgɔ minnu bɛ kojugu kɛ an na an b'a fɛ ka tajugu sira wala a ɲɔgɔnna segin u ma. Naturellement, nous sommes portés à cela. Ani tuma caman na adamadenya la mɔgɔya la a bɛ kɛ ten. Et c'est pourquoi vous allez voir, Ani o cogo de la tuma caman na b'a lorsque ye. nous oublions notre identité, Tuma min na ni an bɛ ɲinɛ anw yɛrɛ cogoya kɔ. lorsque nous oublions que nous sommes sel et lumière de la terre, Ni an bɛ ɲinɛ a kɔ ko anw ye kɔgɔ ani yeelen ye dugukolo kan. le chrétien réagit pour dire œil pour œil, dent pour dent. Danaba b'a fɔ ko a ka kɛ ɲɛ ye ɲɛ sara ye ɲi ye ɲi sara ye. Ça veut dire que le chrétien, ton frère en Christ, te montre de l'hostilité, de l'intolérance. Si jamais il trouve que tu as fauté contre lui, il fera tout pour se venger. O de la ni i balima n'i y'a dɔn ko i balima ye gɛlɛya dɔ ta ka i sɛgɛrɛ i fana bɛ i seko kɛ ka o ɲɔgɔnna segin a ma. Certains d'ailleurs parmi nous n'ont pas besoin que vous les provoquiez pour que vous rendez la vie impossible. Mɔgɔ dɔw bɛ an cɛma yɛrɛ olu tɛ hali a ko ka dalabɔ. Ils sont passés maîtres de l'art ani olu cogoya yɛrɛ de y'o ye. de vous jeter les pots de banane sur la route. Tuma caman na u bɛ fɛn bila aw sen kɔrɔ. De vous sourire. Ka u bɛ yɛlɛ aw fɛ. De vous serrer la main. U bɛ aw tɛgɛ minɛ. Mais dans le fond intérieur, ils ne vous portent pas de nka o dusukun na u tɛ aw fɛ. Ceci n'est pas le caractère chrétien. Ani o man ka kɛ. Ceci ne doit pas caractériser notre démarche, notre marche, notre relation. Ani o taabolo man ka kɛ anw taama cogo ye. O man ka kɛ an ka jɛɲɔgɔnya ye. Le Seigneur Jésus nous a donné un exemple. Matigi Yesu ye misali ɲuman di an ma. Face à ces bourreaux, qu'est-ce qu'il a fait? Mɔgɔ minnu tun bɛ tugu a nɔfɛ a ye mun fɔ u ye. Il a prié pour eux. Minnu tun bɛ a tɔɔrɔ ka kɔniya a ye deli kɛ u ye. Dans 1 Pierre chapitre 2 versets 21 et 23. Pierre fɔlɔ sura 2 verset 21 ni 20 ka se 23 ma. Pierre dit. Pierre b'a fɔ ko. Christ aussi a souffert. Yesu fana tɔɔrɔla aw kosɔn. Vous laissant un modèle. Ka se ka misali ɲuman kɛ aw ye. C'est quoi ton modèle? E ka sanganan ye jumɛn ye? Face à des gens qui te sont hostiles. Mɔgɔ minnu bɛɛ bɛ i kɔniya, mɔgɔ minnu bɛɛ bɛ i tɔɔrɔ. Est-ce la chair qui domine, qui surmonte? Yala farisogo de bɛ kuntigiya ta wa? Est-ce que c'est le mal? Tu te laisses dominer, vaincre par le mal? Wala juguya de bɛna se sɔrɔ i kan wa? Ou c'est Christ, ce modèle-là que tu regardes et que tu wala i ka filɛlan jafilɛ ye Yesu Krista de ye. Le verset continue à nous dire. Ani o verset de ta ɲɛ ka fɔ an ye ko. Afin que vous suivez ses traces. Walasa aw ka ale taamacogo dɔn. Lorsqu'on l'outrageait. Tuma min na u y'a tɔɔrɔ. Il ne rendait pas l'outrage. A ma a ta ɲɔgɔn sara u la. Quand il souffrait. Tuma min na a bɛ tɔɔrɔ la. Il ne menaçait pas. A ma kangarida kɛ u ye. Combien de fois as-tu menacé ton frère et ta sœur? Siɲɛ joli i ye i balima i ye kangari gɛlɛn da a ye. À moi on ne fait pas cela. Nin tɛ kɛ ne la. À moi on ne fait pas. Tu es qui? Nin tɛ kɛ ne la e ye jɔn ye? Où est ton identité? I jogo ye i kɛcogo ye jumɛn ye? Certains parmi nous se comportent avec Christ comme une chemise. An dɔw bɛ yen an bɛ anw yɛrɛ kɛ Yesu bolo i n'a fɔ duloki. Quand ils en ont besoin, ils la portent. Ni o mago bɛ Yesu o duloki la u b'a don. Face à l'hostilité, ils la déposent. Ni gɛlɛya dɔw nana u b'o bɔ ka bila. On va d'abord régler ça entre nous, ensuite on va aller à l'église. An bɛ nin ko ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ an bɛ sɔrɔ ka église tɛmɛ ni église kow ye. Un frère me racontait l'histoire d'un converti. Ne balima dɔ ye dalaba kura dɔ ka ko la ne ye. Il a beaucoup œuvré dans le Seigneur. Min kamana kosɛbɛ matigi nɔfɛ. Un jour, il s'est produit quelque chose dont il n'a pas du tout aimé, apprécié. Don dɔ fɛn dɔ de kɛra a ma jɛ ni min ye. Cette personne s'est levée devant l'assemblée. Ani o danaba wulila k'i jɔ bɛɛ ɲɛ. Il tremblait de la tête aux pieds. A tun fɔ a bɛ yɛrɛyɛrɛ.
Et il disait ceci en proférant des menaces. Si ce n'est pas que je suis en Christ, si je ne suis pas en Christ, toi tu es qui pour me faire ça? Entre les lignes, mes frères et sœurs, ce qu'il était en train de dire, c'est que lorsqu'il était encore dans le péché, dans le monde, il était revêtu d'une puissance que toi tu n'oserais pas l'attaquer. Il y a une grande question ici sur son comportement, sa nature. A-t-il réellement compris qui il est? Y a-t-il eu conversion ici? Loin de moi de porter un jugement sur lui, mais il nous arrive de voir des frères en Christ et des sœurs ici se comporter de la même façon. Un jour, un pasteur avait invité quelqu'un à prêcher dans son église. Et il avait observé au niveau du groupe de femmes de nos mamans, il y a des femmes qui n'aiment pas s'asseoir l'une à côté de l'autre. Simplement parce qu'elles ne s'entendaient pas. Et son intuition, son jugement était justifié et fondé lorsque le pasteur a passé en revue effectivement la sœur ou les sœurs avaient des problèmes au point où elles n'aiment pas s'asseoir l'une à côté de l'autre. Et elles viennent à l'église. Où est l'amour inconditionnel que Christ nous a appelés à vivre et à témoigner et à montrer? Réjouissez-vous au verset 15. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Pleurez avec ceux qui pleurent. Jésus, une fois de plus ici, nous a montré un exemple. Jésus s'est mêlé de la population pour se réjouir aux noces de Cana. Il se réjouissait avec ceux qui se réjouissent. Mais face à la douleur de Marthe et de Marie, dans Jean chapitre 11, Jésus pleura. Il montre l'exemple de la jouissance et aussi de la douleur que nous avons besoin de porter à nous face à notre frère, à notre sœur. Avec misali nyuma de di nisoka nisodia ba to fe ani ka kasi to fe ni geleya be ambalema ka wala ni ambalema be nisodia. Jésus a apporté sa parfaite sympathie à ceux qui en avaient besoin. Mo nu tu mako be Yesu ka demenina aye demeni la se. Il a aussi été ému de compassion au niveau du chapitre 9 de Matthieu, verset 36. Ani makari batme a fait. Iko Matthieu sura 9:36. Verset 10 à Manoro. Ému de compassion, il fut ému de compassion envers la foule. Combien de fois t'es-tu réjoui pour ton frère et ta soeur pour sa réussite? Il nous arrive souvent de sourire parce qu'il a réussi, mais dans le fond à notre fond intérieur, on a souhaité qu'il échoue. Combien de fois avons-nous ici célébré la réussite des hommes d'affaires qui sont dans cette église?
u ka ɲɛta an bɛ o nisɔndiya kɛ yan. Des individus qui œuvrent dans le privé ou dans le public ayant réussi leur carrière. Minnu bɛ baara kɛ gouvernement fɛ wala u bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye cakɛdaw fɛ u ye ɲɛta min sɔrɔ an bɛ nisɔndiya o la cogo di yan. Il nous arrive de nous réunir devant le Seigneur et de prier pour le succès à l'examen de nos enfants. Tuma caman na fana an bɛ delili kɛ an denw ka sesɔrɔli kosɔn u ka kalanw na. Ou pour une sœur ou pour un frère ayant réussi à trouver un boulot. Wala an balimakɛ wala an balimamuso dɔ min ye baara sɔrɔ. Combien de fois avons-nous célébré cela? Siɲɛ joli an y'o ɲɔgɔnna nisɔndiyaw kɛ devant le Seigneur. matigi ɲɛ kɔrɔ. Quand il s'agit du besoin, on est pressé de présenter cela devant le Seigneur. Ni mago ko bɛ an bɛ teliya ka o da jira matigi la. Mais quand le succès est là, on oublie de dire Seigneur, merci pour un tel frère qui a réussi à cela. Nga ni an balima dɔ ye ɲɛta sɔrɔ an bɛ ɲɛ ka fɔ matigi ye barika ye matigi nin balima kosɔn i ye a dɛmɛ ka nin sanayɛlɛ sɔrɔ. Quand même nous avons trouvé un emploi, nous ne voulons pas célébrer cela devant le Seigneur en témoignant de la grâce que le Seigneur nous a faite. Voilà tuma dɔw yɛrɛ ni an ye baara sɔrɔ an tɛ fɛ ka na ni o nisɔndiya ye matigi ɲɛ kɔrɔ ani balimaw ɲɛ kɔrɔ ka se ka o matigi waleɲuman dɔn o la. Réjouissons-nous du succès de nos frères. An ka nisɔndiya an balimaw ka sanayɛlɛ na u ka ɲɛta la. Et pleurons lorsqu'ils sont dans l'affliction. An ka kasi tuma min na ni u bɛ tɔɔrɔ ko la. An ka kasi tuma min na ni u bɛ degun na. Mais il nous arrive souvent de voir des frères et sœurs se comporter d'une autre façon lorsque vous êtes dans la douleur. Tuma dɔw la an b'a ye ko ni balima dɔ bɛ gɛlɛya la anw kɛcogoya o tɛ kɛcogoya ɲuman ye tuma dɔw. Certains se montrent indifférents de votre problème. Dɔw kɔni ka mago fosi t'a la. Ils s'en fichent. A mana kɛ fɛn o fɛn a bɛɛ dama ka kan. Soyez dans la douleur ou pas, c'est pas leur problème. I bɛ gɛlɛya la o i tɛ gɛlɛya la o t'olu ka kun. Ça c'est un comportement, une démarche, un caractère qui est dans le monde que le Seigneur a changé. O ye diɲɛ taabolo dɔ de ye min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ matigi la matigi ye o yɛlɛma ka ban. Faisons attention à montrer de l'indifférence à notre frère ou envers notre sœur. An ka an seko kɛ an kana yira an balimaw la ko u kungo tɛ an kungo ye. Un jour, je causais avec une famille endeuillée. Don dɔ ne tun bɛ baro la balima dɔw fɛ minnu tun bɛ dusukasi la. Effectivement, lorsque le deuil est arrivé, la mort a frappé, l'église s'est mobilisée pour l'enterrement. Balima u ka du kɔnɔ saya de tun kɛra ani église bɛɛ lajɛlen i sen don o ko baara la. En cela, l'église a témoigné de son affection pour cette famille-là. Ani o saya ko ɲɛnabɔli o sutali ko ɲɛnabɔli la église bɛɛ ye a ka kanuya jira ye. Mais le plus difficile là, Nka a la gɛlɛya la personne me disait, c'est que peu après, l'église t'oublie. O a tigi ko ni ma ko o yɔrɔnin tɛmɛnen kɔfɛ église ɲinɛna u kɔ. Au moment où tu es vraiment dans la douleur, que tu traverses cette période difficile, tu as besoin de sentir l'église autour de toi t'accompagner pour un certain temps. Mais le rôle de l'église est devenu mécanique. On va en faire l'enterrement, on présente les condoléances, puis chacun repart dans ses activités. Tuma min na i bɛ o ɲɔgɔnna gɛlɛyaw la église jɔyɔrɔ ye nin ye ka na i kɛrɛfɛ ka kasi i fɛ ka i dɛmɛ o kow la a kana kɛ ko ni a banna tuma min na sudon kɛra foliw kɛra église taara bɛɛ bɛ taa ni kun ye. Jésus nous a donné un très bel exemple. Yesu ye misali ɲuman de di an ma yan. L'apôtre Paul déclare dans 1 Corinthiens chapitre 12, verset 25 à 27, Paul ko Korintikaw fɔlɔ sura 12 verset 21 ka se 27 ma. Que les membres aient un soin égal les uns des autres. Ko balimaw ka ɲɔgɔn minɛ ko ɲuman o ka ye u bɛɛ ta fan fɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. C'est-à-dire lorsqu'un frère souffre, nous devons souffrir ensemble avec lui. O cogo ye nin ye ko ni balima dɔ bɛ tɔɔrɔ la an kan ka tɔɔrɔ ale fɛ. Et si un membre est glorifié, ni dɔ bɛ nisɔndiya wala a ye sanayɛlɛ sɔrɔ. nous avons besoin de nous réjouir avec lui. An kan ka nisɔndiya o tigi fɛ. Il y en a plein d'exemples, de bels exemples que nous avons et que nous pouvons citer dans cette église. Ani o ɲɔgɔnna misali camanw bɛ yen. Misali ɲumanw an bɛ se ka minnu fɔ ni église kɔnɔ. Lorsqu'il y a fête des anniversaires ici, j'aime à la fin du culte, lorsqu'on
fait un joyeux anniversaire à tous ceux qui sont nés dans ce mois. Tuma min na ni bangi seli kunbɛnw bɛ yen an bɛ dubabu minnu kɛ ɲɔgɔn ye église laban na a ka di ne ye ka olu ye kosɛbɛ. Nous nous associons à cela pour une nouvelle année que le Seigneur a accordée, une grâce que le Seigneur a accordée à cette sœur ou à ce frère. An bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dubabu kɛ o balimakɛ matigi ka nɛɛma a ye min di o balimakɛ wala o balimamuso ma. Mais nous pouvons aussi faire un mot de prière pour cette nouvelle année que le Seigneur leur a accordée. Nka an bɛ se ka deli fana kɛ jango san kura min ni o dɔ farala a si kan a ka se ka o kɛ hɛrɛ la. Continuons à agir ainsi. An ka taa ɲɛ ka o ɲɔgɔnna ko ɲumanw kɛ. Lorsqu'il y a fête, ni tuma min na ɲɛnajɛw bɛ yen. j'aime le programme que je vois qui fait en sorte que ceux qui n'ont pas là où aller pour festoyer se retrouvent ici à l'église pour fêter ensemble. A ka di ne ye kosɛbɛ jango min bɛ kɛ yan ni mɔgɔw bɛ yen ɲɔlidenw pakidenw fɛ ni taayɔrɔ wɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ u bolo u ka to yan église kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ an ka o nisɔndiya kɛ. C'est très encourageant. O ye jijalikoba de ye. Mais lorsque dans la famille de Dieu, nka matigi ka bɔ a kɔnɔ. des relations sont brisées, ni jɛɲɔgɔnya ɲuman tɛ yen. des confiances sont complètement brisées. ni danaya tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Certains ont du mal à s'ouvrir, dɔw a ka gɛlɛn dɔw ma ka u yɛrɛw dayɛlɛ. ouvrir leur cœur. ka u dusukun dayɛlɛ. Parce qu'en face Dieu, ils ne voient pas l'amour. Ka d'a kan u ɲɛ tɛ kanuya En face sɛbɛ Dieu, la. ils ne voient pas cette bénédiction. Ka d'a kan u ɲɛ tɛ o duba sɛbɛ la. Et certains parmi nous ont pris l'habitude de garder leurs problèmes pour eux-mêmes. Ani an cɛma yɛrɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ sɔrɔ ka u kungo to u yɛrɛw kɔnɔ. Parce u bɛnkɛ. qu'ils ont peur de l'utilisation que vous allez en faire. Ka d'a kan u bɛ siran aw bɛna ko min kɛ ni u kungo ye n'u y'a la. Alors que vous êtes frères et sœurs en Christ. Nka aw b'a dɔn ko aw ye balimaw ni kɛw ni balimamusow bɛ Ce yen. n'est pas un vain mot être frère et sœur en Christ. Kuma gansan tɛ ka kɛ balimakɛ ni balima ye masi C'est la. profond, mon frère et sœur. A kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. Cela détermine mon identité en Christ. A bɛ ne kɛcogoya ne ye min ye Krista la a b'o de jira. Lorsque je suis une épaule sur laquelle un frère ou une sœur peut pleurer, Ne a bɛ se ka kɛ ko ne ka kɛ kamankun ye ne balimakɛ wala ne balimamuso bɛ se ka a kun da o kan ka kasi cogo min na. lorsque je constitue un soutien, un apport, un Ne bɛ appui. se ka kɛ jɔsen ye n balimakɛ n balimamuso ye. Et nous avons besoin de nous visiter pour trouver souvent des conditions dans lesquelles certains parmi nous se trouvent dans la vraie réalité. Ani Pas a ici, ka à kan Christ. fana église dɔrɔn tɛ an ka taama ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn cogoyaw dɔn. Pas de nous visiter parce que nous avons des liens de sang, de parenté, Ka bɔ ɲɔgɔn ye kana kɛ ka d'a kan an ye somɔgɔmaw ye. mais de nous Jeli ta fan visiter fɛ. en tant qu'enfants de Dieu. Nka an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka d'a kan an ye matigi denw À ye. chaque fois que nous avons le temps et que nous devons créer ce temps, Tuma o tuma ni an bɛ o waati sɔrɔ wala ni an bɛ o waati di an yɛrɛw ma. forçons-nous de créer ce temps et de nous rendre visite les uns les autres. An ka seko kɛ an ka o waati sɔrɔ ani an ka to ka taa bɔ ɲɔgɔn ye. Un jour, j'ai appris que dans certaines communautés, certains pasteurs ne rendent visite qu'à des frères et sœurs nantis de l'église. N ye a faamu don dɔ n ka baro dɔ senfɛ ko karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ taa bɔ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bolo bɛ o kɔ sɔrɔ église kɔnɔ dɔrɔn. Parce que simplement quand le pasteur sort, il y a un sachet noir qui l'accompagne. Ka d'a kan ni a taara o tigiw fɛ n'a bɛ bɔ i b'a sɔrɔ mana finmani dɔ b'a bolo min bɛ d'a ma. Et vous, quand vous êtes pauvre, Nka ni aw bɛ ni mɔgɔ bɛ cogoyaba tɛ min bolo. quand vous n'êtes pas capable de fournir ce sachet noir au pasteur quand il sort de chez vous, N'i tɛ se k'o ɲɔgɔnna mana ta ka o di karamɔgɔ ma n'a bɛ taara bɔ i ye. il ne vous voit qu'à l'église. A ka ɲɔgɔn ye bɛ dan église dɔrɔn de la. Et à peine il a le temps de vous dire bonjour mon frère, que le Seigneur te bénisse. Wa hali i b'a sɔrɔ ko waati yɛrɛ t'a bolo k'a fɔ ko i ni sɔgɔma ko ala ka duba i ye. Mes frères et sœurs, N balimakɛ balimamuso. ces choses ne sont pas dignes de notre comportement. Nin taabolo ninnu tɛ bɛn an ka ni an ka aladenya ye matigi ka so kɔnɔ. Le verset 16. Verset 16. Il faut de l'humilité. A tɛ ɲɛ ni majigilenya Il tɛ. faut de l'humilité. A ka ɲi ni Avoir une même pensée les uns envers les autres. ka miiri ɲuman kɛ ɲɔgɔn ta fan fɛ fɔ a ka kɛ ni majigilenya ye. Ne pas se considérer au-dessus de l'autre, Kana i yɛrɛ jate ko e bɛ dɔ in sanfɛ. mais de s'associer au plus faible. Nka ka i yɛrɛ majigi ka kɛ i n'a fɔ barikantan. Paul nous exhorte à avoir une même pensée.
Paul be an jija ko an ka miirili kelen un kɛ même amour, an ka kanuya kelen kɛ un même sentiment, an ka taabolo ɲuman kelen ta en contemplant l'exemple du Seigneur Jésus matigi yɛrɛ ka misali ɲuman dans son abaissement. a ye a yɛrɛ majigin cogo min na Lui qui est fils de Dieu ale min kɛra ala den ye a quitté son trône pour vivre dans les mêmes conditions que ka nous. jɛ a ka masaya ko waati kɔnɔ ka na anw fɛ dugukolo kan Lui qui est allé jusqu'à la mort. ale min sɔnna ka don saya la yɛrɛ Nous avons besoin, mes frères et sœurs, d'apprendre à ne pas chercher à nous élever. an mako b'a la balimakɛ balimamuso ka Même dans nos an kana pensées, an kana an yɛrɛw bonya hali an ka miiriliw la mais à chercher plutôt les choses humbles. nka an k'a ɲini tuma bɛɛ ka yɛrɛmajigiliya kɛ an taabolo ye Et à nous associer aux plus petits. ani ka an seko kɛ ka kɛ mɔgɔ majigilenw ye Pourquoi tiɲɛ le na Seigneur Jésus dit, o cogo de la matigi b'a fɔ ko laissez les petits-enfants venir vers moi. a y'a to denmisɛnw kana ne ma Ils nous enseignent l'humilité. a bɛ an kalan majigilenya la Ils nous enseignent le pardon. a bɛ an kalan yafali sɛbɛ la Ces petits-enfants que vous voyez peuvent tout de suite avoir des problèmes entre eux. Et à la minute, ils sont en train de jouer et rire ensemble. an ɲɛ bɛ nin denmisɛn minnu na u bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔnin kelen nka ɲɛgɔnko kelen o kɔfɛ i b'a sɔrɔ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa Nous avons besoin d'apprendre d'eux en tant qu'adultes. an mako bɛ ka kalan sɔrɔ denmisɛnw fɛ Parce que le Seigneur ne veut pas que tu gardes ton frère et ta sœur dans ton cœur. matigi t'a fɛ i balimakɛ wala i balimamuso Le juguya bɛ Seigneur ne veut kɔnɔ pas que tu te considères au-dessus de ton frère. matigi t'a fɛ i yɛrɛ bonya i balima ma Dans notre culture ou dans nos cultures, nka an taabolow la quand vous êtes jeune n'i ye kamalen ye ou quand vous êtes femme, n'i ye npogotigi ye vous n'êtes souvent pas considéré ou vos opinions ne sont pas prises en considération. aw ka hakilinaw tun tɛ ta ba la Et malheureusement, l'Église a copié certains de ces aspects négatifs et les a amenés à l'Église. nka dusukasi ko dɔ tuma dɔw la ko o taabolo kɔrɔ minnu bɛ an ka adamadenya la ko o dɔw nana an ka egiliziw kɔnɔ Le Seigneur nous a mis au même pied d'égalité. matigi ye anw bɛɛ kɛ hakɛ kelen ye hakɛ Il nous kelen a na bɛɛ ma rendus libres. a ye an bɛɛ hɔrɔnya Vous rappelez-vous que Jésus, la première fois qu'il a confronté des érudits de l'Ancien Testament, de la loi de Moïse, il n'avait que 12 ans. tuma min na yesu ye musa ka sariya kumaw k'a ka u fiyew fɔ tuma min na san 12 de tun don Vous rappelez-vous qu'il n'avait qu'une trentaine d'années tout au long de son ministère. ani a y'a ka baaraw bɛɛ kɛ ka ban a san 30 kɔnɔna na Mais aujourd'hui, parce que vous êtes jeune ou que vous êtes un enfant, les gens ne veulent pas vous écouter. nka bi k'a da kan ye denmisɛn ye wala ye kamalen mɔgɔw bɛ siga i la Ceci est une grave erreur, ce n'est pas un comportement digne. o fana ye a ta damana kojugu de ye danaba man ka o kɛ Et ne soyons pas donc sages à nos propres yeux, toujours le verset 16. ani tuma bɛɛ an kana anw yɛrɛw jate hakilitigiw ye Proverbe chapitre 26, verset 12 nous dit, nkalon sura 26 verset 12 b'a fɔ an ye ko si tu vois un homme qui pense être sage à ses propres yeux, n'i ye mɔgɔ ye min b'a yɛrɛ jate hakilitigi ye il y a plus à espérer d'un idiot que de lui. i bɛ se ka sɔrɔli kɛ ka bɔ naloma fɛ ka tɛmɛ o tigi kan Il y a plus à espérer d'un idiot que de lui. i bɛ se ka i jigi da naloma kan ka tɛmɛ o tigi kan Ne soyons pas sages à nos propres yeux, mes frères et sœurs. an kana an yɛrɛw jate hakilitigiw ye balimakɛ balimamuso Nous n'avons pas besoin de nous considérer comme supérieurs ou pleins de sagesse face aux autres. an kana a jate ko an bɛ tɔw sanfɛ ko wala hakilitigiya bɛ an fɛ ka tɛmɛ tɔw kan La fin du chapitre nous donne des exhortations en rapport avec nos relations avec tous les hommes, c'est-à-dire y compris dans nos chrétiens. an ka sura kalanlen verset labanw na o bɛ jijali di an ma an taabolo an taamacogo kan ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ minnu tɛ matigi ta ye Notre responsabilité, notre devoir, an jɔyɔrɔ an ka cogoyaw c'est de vivre en chrétien au milieu de ce monde. o de ye nin ye ko an ka taama i ko danaba jɛlenw nin diɲɛ kɔnɔ Savez-vous pourquoi? a b'a dɔn mun na Dans Actes chapitre 11, pour la première fois, on a appelé les disciples de Jésus chrétiens. kɛwalew sura 11 na siɲɛ fɔlɔ min na a fɔra yesu ka kalandenw ma ko chrétiens ko danabaw Qui sait pourquoi? a b'a dɔn o C'est kɔrɔ une mun na question que je nous pose.
Pourquoi les disciples ont-ils été appelés chrétiens Muna la première fois? Yesu ka kalandenw welela ko chrétienw. Qui sait la raison? A kɛra mun kosɔn? Jɔn b'a a kun dɔn? Oui. C'était le caractère de Christ. Yesu jogo tun bɛ ye u la. En les voyant vivre, Ka u ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. on voyait Christ en eux. An tun bɛ i n'a fɔ Krista yɛrɛ. C'est pourquoi le verset 17 nous dit « Ne rendez pas le mal pour le mal ». O de la verset 10 ani 7 b'a fɔ an ye an ka yɔrɔ kalannen na ko aw kana juguya sara ni juguya ye. Le Jésus, une fois de plus, ici est notre exemple. Ani Yesu ye misali ɲuman ye o la. Donc quand vous lisez Psaume chapitre 9, versets 4 à 5, Maa min an bɛ Zaburu sura 9 verset 4 ani 5 kalan. cela nous parle de l'attitude du Seigneur Jésus face à ceux qui le faisaient souffrir prophétiquement. Ani kɛra kuma bɛ fɔ Yesu ko la ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ a tɔɔrɔ. Jésus dit, Yesu ko, pour mon amour, ils m'ont montré de l'adversité. ne ka kanuya kosɔn u ye juguya ta ka ne sɛgɛrɛ. Mais qu'est-ce que j'ai fait en retour? Nka ne ye mun de kɛ ka ɲɛsin u ma? Je me suis adonné à la prière. N ye delili kɛ u ye. Ils m'ont rendu le mal U ye pour le bien que j'ai fait. n ye koɲuman min kɛ u ye o sara ni kojugu ye. Ils m'ont produit de la haine face à l'amour que je leur témoigne. N ye kanuya min jira u la u ye o ko falen n ma ni juguya ye. Face à de l'hostilité, mes frères et sœurs, Ni ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw bɛ yen balimakɛ balimamuso. Jésus nous exhorte à nous référer à la prière, à remettre tout entre les mains de notre Père qui est le juste juge. Yesu bɛ an jija ko an ka an jigi da an matigi Ala kan ni delili ye ale min ye tilennenw ka tilennen ye. Autant que cela dépend de nous, nous sommes appelés à vivre de façon honnête et en paix avec tous les autres. Ni a bɛ se ka kɛ an welelen don ka ɲɛnamaya ɲuman kɛ hɛrɛ la bɛn na ni mɔgɔw bɛɛ ye. Et ne cherchons pas à nous venger. An kana ɲini ka an yɛrɛw mana bɔ. Laissons la vengeance entre les mains de Dieu. An ka tajuru sara to Au contraire, rendez le bien pour le mal qui vous a été fait. Nka an ka seko kɛ ka koɲuman kɛ an ɲɔgɔnɲɔgɔnw ye. Ceci crée de la confusion et les gens sont perplexes lorsque vous leur rendez le bien, lorsqu'ils vous font du mal. Ni mɔgɔ min bɛ juguya ta k'i sɛgɛrɛ, ni mɔgɔ min b'i kɔniya, n'i bɛ ka ko ɲuman k'a ye, tiɲɛna a hakili bɛ Parce na que kosɛbɛ. vous êtes un enfant de Dieu. Et o kɛli b'a jira ko e ye Ala den ye. Et face à la méchanceté et aux méchants, lorsque vous produisez, vous faites du bien, il craint. La peur le gagne. Ni i bɛ ko ɲuman kɛ mɔgɔ jugu ye, a bɛ ka juguya min ta k'i sɛgɛrɛ, n'i bɛ ko ɲuman k'a ye, a bɛ siran i ɲɛ. En 2015, certains parmi vous ont appris lorsque les églises ont été brûlées au Niger. San 2015 la aw dɔw bɔra kalama tuma min na u ye église dɔw jɛni Niger jamana la. La persécution à l'égard des chrétiens. Ka dɛnɛba dɔw tɔɔrɔ. La première chose que l'Église a faite sur les ondes de la radio et de la télévision, c'est de dire « Nous vous pardonnons ». Église dɛnɛbaw ye fɛn fɔlɔ min kɛ u taara kibaru carisow la radio la k'a fɔ bɛɛ ka mɛn ko an bɛ sɔn an sɔnna an bɛ yafa aw ma. Les gens étaient stupéfaits ceux qui ne connaissent pas Christ. Mɔgɔw hakili ɲagaminen tun don ka d'a kan minnu tɛ Yesu dɔn. Quelqu'un m'a dit si cela se produisait dans notre camp, ça serait vraiment compliqué, ça serait une guerre. Dɔ y'a fɔ ne ye ko ni ni ɲɔgɔnna ko de tun kɛra anw na a tun bɛ kɛ kɛlɛba de ye. Mais en ceci, nous avons témoigné de l'amour. Nka an ye an ka kanuya jira o mɔgɔw la. Ne rendons pas le mal pour le mal, ni outrage pour outrage, mais au contraire, bénissez. An kana juguya sara ni juguya ye, nka an ka duwawu don an kana dangani kɛ. Dans 1 Pierre chapitre 3 verset 9. Pierre fɔlɔ sura 3 verset 9 bɛ o fɔ ka jɛya. Lorsque ton ennemi a faim, tuma min na ni kɔngɔ bɛ i jugu la, donne-lui à manger. dumuni di a ma. Lorsque quelqu'un s'est montré hostile envers toi Ni mɔgɔ dɔ bɛ yen a t'a fɛ ka i ye yɛrɛ fiyewu, et qu'il est dans le besoin, ni magoko dɔ b'a la, prie pour lui. deli k'a ye. Essaie de le dire.
Et cela de tout ton cœur. La conclusion, c'est que le chemin du bien et de l'amour, c'est cela que le Seigneur nous appelle à suivre. Ce chemin de bien et de l'amour nous permet de surmonter le mal. Mon frère, ma soeur, tu surmonteras le mal par le bien si tu te confies en Christ, si tu regardes vers Christ comme un modèle. La parole de Dieu nous exhorte à ne pas nous lasser, même si face à l'hostilité, nous témoignons de l'amour, le changement ne se produit pas tout de suite. Nous avons besoin de tenir ferme. De tenir ferme. En pardonnant les offenses et à témoigner de l'amour. En agissant ainsi, tu ne laisses pas le mal te surmonter. Ainsi, le chrétien est victorieux dans la lutte. Parce que les armes avec lesquelles tu te bats ne sont pas des armes charnelles mais spirituelles. Et ta victoire, ma victoire est celle de Dieu. Que le Seigneur nous bénisse. Je nous souhaite un très bon dimanche.